an balima bamanankan mɛnmɛw ka foli kurakuraya ka ɲɛsin aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An y'a fɔ cogo min kunnafoni olu daɲɛ fɔlɔ sɔgɔmada joona fɛ minnu sɔrɔla a bakurubaw filɛ nin ye. Mali ani Mauritanie cɛla la a daɲinen don kosɛbɛ k'a sababu kɛ Mauritanikaw kelen don ka jalaki ɲɛsin ba Maliba ma k'a fɔ ko dankarila olu ka maa dɔw la. Ba Maliba a ye kunnafoni gafe bɔ, kunnafoni gafe min n'an da bɛna don a la ni jɛmukan in kɔnɔna la. Ka fara o kan surasiw olu ka kiiribulon o da yɛlɛnna kiirisen 5 ɲɔgɔnna maa 5 jalaki binnen don olu kan. A kungu n'a ɲɛɲɛ Yusufu Kulubali Bako ale bɛna o da an tulo kan. Jateminɛw y'a yira fɛnɛ ni k'a fɔ ko lakana ko a bɛ ka tiɲɛ don o don ka taa fɛ an ka jamana seleke dɔw fɛ an bɛna an nɛn don olu ni ɲɔgɔn cɛ. O bɛɛ lajɛlen ɲɛtugu ani ɲɛyɛlɛn cɛ an bɛna olu walankata aw ye sisan. An y'a fɔ aw ɲɛna cogo min an ko min ye Mali ani Mauritanie olu dancɛla gɛlɛya bɛ bibi na ka sababu kɛ Mauritanikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ maa dɔw olu ye u ka dusumakasa yira ka kɛɲɛ ni ko u ka maa dɔw ko olu ntanyana yaasa ka se ka a kunnafoni yɛrɛ a bɛɛ salo Awa Sanogo ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye yan'an ka segin ka na. Mauritanie kunnafoni diso fo ka taa se kunnafoni diso lakodɔnnen dɔw ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mauritanie jamanaden caman turunnen don a bɛ tile 4 bɔ Mauritanie ni Mali dancɛ la. Dɔw kɔni kelen don ka jalaki ta ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma. Hali n'o y'a sɔrɔ la an filɛ wagati min na ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔnnen tɛ fɔlɔ. Ni kɔni y'a siɲɛ 3 ye gɛlɛya ka don ni jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a dancɛ la. Mauritanie jamana ɲɛmɔgɔ kɔni y'u ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni ko in ye. Kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔnɔna na tarata don u ka minisiri min ɲɛsinen don u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔli ma ale y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ faga walew cayalen don Mali ni Mauritanie dancɛ la. Yanni kunnafoni cɛ o kun kelen don ka weleli bila Mali lasigiden min bɛ Mauritanie faaba kɔnɔna la walasa ka se ka taa ni nisɔngoya ninnu da ale kulo kan. Mɔgɔ caman fana bɔra kunungo tarata k'u ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni ko in ye u ka minisiriso da la min ɲɛsinen don u ka lakana ko ma Mauritanie kɔnɔna la. Ni kɔni y'a siɲɛ 3nan ye kalo 2 kɔnɔna la gɛlɛya ka Mauritanikaw sɔrɔ Mali dancɛ la. Sibiri tɛmɛnen jagokɛla mɔgɔ 2 kɔni banana ni marifakisɛ ye u bɔtala Abel Baguru ni o yɛrɛ ye dugu ye min bɛ jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ. Yan'o cɛ janvier kalo tile 17 Mauritanie bagangɛnna 7 olu kɔni su yera Nara mara la. O wagati kɔni na Mali jamana marabaaw y'a yira k'a fɔ k'olu na ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka ni ko ninnu fɛsɛfɛsɛ k'a ɲɛdɔn nka an filɛ nin waati min na ɲɛfosi dɔɔnin tɛ o la halisa. Ko kelen hukumu kɔnɔ Mali gouvernement ale kɔni ye jaabi di jaabi min n'a kɛra bataki ye bataki min n'a bɔra minisiriso la minisiriso min ni o ɲɛsinen bɛ administration territoriale ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ale ye jamana yɛrɛ gouvernement kumalasela ye ni o ye lieutenant colonel Abdoulaye Maïga. Communiqué in kɔnɔna la Mali gouvernement y'a yira k'a fɔ k'u ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko Mauritanikaw fɛ yen nɔ k'u ye wele bila Mali lasigiden ma ka ɲɛfɔli k'a ye k'a fɔ k'a ka na a ɲɛfɔ kun jumɛn na Mauritanikaw ko olu ni tanyana ka sɔrɔ Mali ma kuma o la min ye lasigiden ale kelen ko ka kunnafoni lase gouvernement ko k'a fɔ ko a b'a da Mauritanikaw tulo kan k'a fɔ ko min ni a bɛ senna nin cogoya la tantɔ ko Mali b'a ka dusumakasa yira ka kɛɲɛ ni Mauritanikaw ka den minnu n'olu o tanyana anw fɛ yen nɔ nka Mali ko k'a fara a kan k'a fɔ ko foyi tɛ yen nɔ min b'a yira k'a fɔ ko Mali armée de ye dankari ni mɔgɔ ninnu na o hukumu kɔnɔ k'a fɔ ko olu kɔni b'a yira k'a fɔ min ye ɲininiw ye ko olu dayɛlɛnnen don ka se k'a dɔn maa ninnu u yɛrɛ tanyana cogoya min na o de hukumu kɔnɔ Mali gouvernement ko a tɛna a yɛrɛ bali jɛnatigɛ fɛn foyi la walasa k'a dɔn ko ninnu kɛra cogoya min na nka a y'a yira Mauritanikaw la k'a fɔ u ka jisuma dɔɔni kɛ u koliji la ka kɛɲɛ ni ko in ye ka sɔrɔ kɛ bi in na anw ni olu cɛ a balimaya sira ka bon kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔ u k'a lajɛ cogoya bɛɛ la ko in ka lajɛ diɲɛma jɔnen na hali n'o y'a sɔrɔ Mali gouvernement y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ɲininiw bɛ sen na ka se k'a dɔn ko in kɛra cogoya min na o kunnafoni ka fara a kan. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an y'a yira k'a fɔ Mali yɛrɛ lakana ko a tiɲɛnen don fan caman fɛ bi in na o de hukumu kɔnɔ an ka kunnafoni ɲininaw olu wulila ka se ka kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan kunnafoni minnu ni olu y'a yira k'a fɔ banbanciw ani min ye an ka kulu marifatigi kɔrɔw ye olu karilen don ɲɔgɔn na sigida caman na ka se ka faamuyali sɔrɔ a la Maïmouna Ouedraogo ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Mouvement du salut de Lazawade mɔgɔw ka fɔ la u ni État islamique au Grand Sahara mɔgɔw ka kɛlɛɲɔgɔnya kɔnɔna la min kɛra tarata mars kalo tile 8
o kɛra sababu ye k'u ka kɛlɛden 4 faga mɔgɔ 2 k'olu bana ni ka duguden caman faga jihadisiw fan fɛ maa 3 fagara ka mɔbili 2 jeni nin lakanabaliya min nalen filɛ nin ye o kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la wa an bɛ se ka sigi n'a ye ko donna nataw bɛ sɔn ka gɛlɛya sira fɛ an y'a ye k'a fɔ an ye kunnafoni di a bakurubaw la min ye l'armée olu ka kiri yɔrɔ o ni maa wɛrɛw ka kiri tɛ kelen o de hukumu kɔnɔ min bɛ wele ko justice militaire o baara dɔw olu nun dɔ baara kɛra kunu yɛrɛ kunu araba marisi kalo tile 9 san 2022 o hukumu kɔnɔ min ye kiri 5 ɲɔgɔnna olu de tun bɛ tabali kan o kiri 5 a bɛɛ daminɛna u yɛrɛ jabala in na yen nɔ ni o bɛ Dar Salam Yusuf Kulubali ale bɛ ɲɛfɔli k'a ko kun kan. an y'a fɔ ten tɔ ngo min ye surasiw ka kiri ale ni kiri wɛrɛ tɛ kelen ye o de la kiri bulonba a bɛ dayɛlɛn tuma ni tuma ka kɛɲɛ ni surasiw ka lahalaya ye o kiri bulon dɔ o de dayɛlɛnna kunu araba marisi kalo tile 9 kiri 5 ɲɔgɔnna olu de bɛ tabali kan walasa ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ John Jalaki a yɛrɛ kɛra u ka salle d'audience kɔnɔna la Dar Salam surasiw ka kiri bulon o bɛ o yɔrɔ in na yen nɔ. Yani o kunnafoni ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa ɲɛfɛ min ye gɛlɛyaba bɛ jɛkulu dɔw maaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛkulu minnu ni a bɛ wele ko yɛlɛmani dagakan ne olu o gɛlɛya hukumu kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ an dayina ka caya maa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye gɛlɛya ninnu yɛrɛ warala fo ka se kiri bulon kɛnɛ kan walasa ka faamuyali sɔrɔ gɛlɛya ninnu u dundoncogo ani u nubɔcogo la min ye Umaru Koyita ye ale ye ɲininkali gɛlɛn sɛmɛ Moribo Dugure la ni labɛnw sabatilen don n'an bɛ se k'o lamɛn. Mun kɛra kunna sini consulat da la an bɛ yafa deli maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ yafa deli consulat baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɛ parce que u ye baara in kɛ ni dagakan ni tɔgɔ de ye ka sɔrɔ u yɛrɛ gɛnɛ ka bɔ dagakan na donc an minnu bɛ dagakan ni ɲɛfɛ an bɛ bɔ ka yafa deli bɛɛ lajɛlen fɛ surtout que u ye mɔgɔ bara ni muru ye donc Bakari ya jamu yɛrɛ minɛ mun de la sarabon Mali sarabonba n'o ye cour d'appel ye o de décision dɔ bɔ n'o ye cour d'appel ka décision ye ka Bakari jamu yɛrɛ bali a kana baara kɛ ni association yɛrɛ tɔgɔ a kana association yɛrɛ tɔgɔ fada la o kuma tɛ ka baara kɛ n'a ye donc kɔjɛkaw u y'u bolo ɲɔgɔn ma ka maternité dɔ de jɔ mɔgɔ minnu y'u ka bolo fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ n'i y'a jɔ mɔgɔ 100 o 100 50 b'a la minnu tɛ association yɛrɛ kɔnɔna la minnu tɛ fɛ ka don hali association yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye dagakan ye avec tout ça a kɔni taara mais o t'a bali o b'a sɔrɔ nin papier in an y'a di yɛlɛmani préfet ma an ye huissier la ka taa di yɛlɛmani préfet ma ka huissier la wuli ka taa di yɛlɛmani procureur ma ka huissier la wuli ka taa di yɛlɛmani CB ma olu bɛɛ b'a kalama ko nin papier bɛ yen mun b'a kɔnɔ o bɛ Bakari Jambu bali a ka nin action ninnu kɛ a y'a ka sara sɔsɔ kɛ sara y'a tɛgɛ d'a kan a b'o kaso de la bon ni mɔgɔw wulila ka aw bɛ taa consulat minɛ France et puis a b'a forcer le 7 kunna sini o y'a essayé ka kɛ u ye dɔ jogin ni muru ye mais mun y'a jogin o tigi minɛ jama fitinin de don. segin ka na ani surasiw an y'a fɔ ten tɔ n ko surasiw olu ka kiribulon o dayɛlɛnna kunu araba marisi kalo tile 9 kiribulon min kɔnɔna la kiri sen 5 ɲɔgɔnna olu bɛ sen na hakilila jiginna surasiw ka kiri ani maa wɛrɛ ta tɛ kelen Yusuf Kulubali ale tun bɛ Dar Salam u jabalaba la a ye min sɔrɔ o filɛ nin yaasa bɛn ani kelenya o ka se ka segin ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna la jɛkulu dɔ sigira jɛkulu min n'a tɔgɔ ye ko association pour la défense des victimes de la crise sécuritaire en zone office du Niger o jɛkulu yɛrɛ a sigikan ye k'a fɔ olu bɛna kɛ sababu ye bɛn ani kelenya o ka se ka sɔrɔ ɲɔnɔ mara kɔnɔna la ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin ko in kan Bakari Sidibe ale bɔra ɲanawkaw fɛ yen nɔ a ye kunnafoni min sɔrɔ o filɛ nin ye kɛɲɛ kunnafoni di kɛnɛ dɔ ye n'a sigira sen ka Bamakɔ yan nɔ nin y'a kunɲɔgɔn 2 ye jakulu dɔ maaw fɛ minnu ye ɲɔnɔnkaw ye o y'a jira k'a fɔ donso kɔni bɛ maafaga la ka maaw mina ni ka taa n'o ye fo ka taa se walejugu caman ma olu ka yɔrɔ kɔnɔna na o de kama u ye kɛnɛ in sigi walasa ka hakilifalen kɛ banbanci walew kan ani fana baara minnu b'a to sigidalamaw sen bɛ se ka don nin waleya ninnu kunbɛnni na a ɲɛsigi autoritéw ma gɛlɛya min b'a an kan k'a ta k'a jɛrɛw la min b'a to an bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogoya kɛ an b'a ɲɛsin donsow ma autoritéw k'a dɔn k'a fɔ ko olu bi sɔrɔdasi dɔyɔrɔ de la anw fɛ yan u bɛ sɔrɔdasi dafa de la anw fɛ yan fo autoritéw k'o dɔn kuma min b'a la k'a fɔ réseaux sociaux sanfɛ
diɲɛ tɛ dɛ. anw ka donso an y'u ka sigida denw de wulila k'u jɔ k'u nidi ala jati kosɔn marifa ti d'u ma u tɛ kalo sara ta kisɛ ti d'u ma tɔni min bɛ bolola ala n'olu sababu. Nin y'a san 3 ye lakanabaliya kɛlen don ka gɛlɛya caman lase zone de l'office du Niger ma n'o gɛlɛya dɔw ye k'u ka foro jeni fo ka taa se u ka baarakɛminɛw ma o de kama sɛnɛkɛlaw donsow sigida ɲɛmaw fo ka taa se ladala ɲɛmɔgɔw ma an'u dɛmɛbagajɛkulu olu kɔni y'u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa caman bɛ se ka bɔ gɛlɛya ninnu na. parce que kamanaganw bɛ anw na bi kungokɔnɔ jugu bɛ ɲini ka fanga dɔgɔya mɛ dugukɔnɔ jugu minnu bɛ yen n'o bɛ kan ka taa kunnafoniya ta ni an ka politiki mɔgɔw ye jukɔrɔ pour que ka se an ka donsow latiɲɛ o de kamanagan bɛ an na k'a daminɛ an ka komitew kɔnɔ ka na an ka komunu kɔnɔ ka na cercle yɛrɛ la yan nɔ ɲɔnɔ cercle yɛrɛ la yan ka taa fɔ bamakɔ tant que n'olu ma bɔ yen kɛlɛ tɛ ban. Nin kɛnɛ in senfɛ jalakili minnu talen don ka ɲɛsin B3 donso ɲɛmɔgɔ ma ale kɔni y'i cɛ ka bɔ o bɛɛ lajɛlen kɔrɔ. Anw ka baara de ye mɔgɔ lakana ye k'a daminɛ salon kana bila ɲina ne ye mɔgɔ min minɛ tiɲɛni na kana di ɲɔnɔ sɛbɛn ma ma deli ka sɛbɛn ma deli mɛ n bɛ mɔgɔ di kana d'a ma dɔgɔkun tɛ dafa ni ma mɔgɔ dɔ minɛ kana di sɛbɛn ma a y'u bila mun bila o y'a de ka baara ne tɛ se ka ale agressé a ka baara mɛ ale bɛ se ka ne agressé n ka baara la mɛ ne kɔni bɛ tiɲɛnikɛla k'a minɛ kana d'a ma. Jɛkulu in maaw ye wele ta ka ɲɛsin famalakaw ma walasa u ka enquêtes dayɛlɛ ka ɲɛsin maa minnu b'a la bi bi in na ka tɔgɔcɛn caman ta ka ɲɛsin donsow ma ɲɔnɔ cercle kɔnɔna na. O kunnafoni kɔfɛ min ye muso olu ka don o ɲɛnamayali hukumu kɔnɔ min ye jɛkulu ye association jigifa ka bɔ sotibaw kaw fɛ yen nɔ olu ye baro la sigi kɛ baro la sigi min yɛrɛ n'a tun bɛ tali kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye musow jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye jamana bayɛlɛmali la n'a bɛ fɔ a ma ko refondation o de hukumu kɔnɔ association jigifa ale y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ de kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la yaasa jamana bayɛlɛmali sen ɲuman kan o ka se ka kɛ. Gabriel Keita ani Mohamed Touré olu tun b'a kɛnɛ kan. Association jigifa mɔgɔw ye musow ka don ɲɛnamayali kɛ a ko ne kun ye ka se ka bɛn ni keleya sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ ale ni fana u ka association bɛ se ka lakodɔn an ka jamana kɔnɔ. An m'a kɛ dɔwɛrɛ kama dɛ an y'a kɛ pour que ka musow wele an ka fara ɲɔgɔn kan an ka faamaw fana hakili jigin u k'u hakili to an na. Ni bɛ mun fɔ association musow ye an ka bɛn an ka jɔ da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni musow bɛnna jamana bɛ bɛn fɛn bɛɛ base ye musow de. Ka fara ɲɛnajɛw kan association jigifa mɔgɔw kɔni muso jɔyɔrɔ ye min an ka jamana kɔnɔ ka se ka kuma o kan. 8 mars musow ka hakɛ ɲinini de don n'i ko ko musow i ko ko denbaya i ko ko du i ko ko sigida i ko ko jamana parce que musow olu de bɛ ko bɛɛ cɛmancɛ la foyi se ka taa ka muso to donc o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen de taara diɲɛ seleke naani tɔnba fɛ min ka kɛ don ye ka kɛ musow yɛrɛ tɔgɔ la don ye musow bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔw kɛ cogoya min na k'u ka droit réclamer donc musow ka don o ma dabɔ folklore dɔrɔn kama a dabɔra an ka ɲɔgɔn nisɔndiya ka tila ka ɲɔgɔn sɔn hakili la ka ɲɔgɔn sɔn leçon na min bɛ se k'a to musow bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko i ka devoir ye nin de ye i ka sigida kɔnɔna na i ka du kɔnɔna na i ka jamana kɔnɔna na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ i ka devoir ye nin ye i ka droit fana o fana ye nin ye i ka se k'i ka droit fana dɔn walasa i k'i ka droit fana réclamer. Ka fara sigi ka fɔ kan association jigifa maaw olu ye tagama dɔw kɛ ale ni ɲɛnajɛw walasa ka musow ka nin don kofɔlen ɲɛnamaya. Ayiwa Antoine bakuruba minnu ni olu sera ka fara ɲɔgɔn kan sɔgɔmada in na ni olu ye kunnafoni na girimanba ye min ye o ye ka fɔ gɛlɛya min ni a bɛ Mali ni Mauritanie dancɛko la ka sɔrɔ kɛ maa dɔw olu ni tora yen nɔ Mali kɔni ye jaabi di k'a jira Mauritanie kaw la ka fɔ ko seereya foyi tɛ yen k'a jira k'a fɔ ko Mali de kɛra Mali armée de kɛra sababu ye ka Mauritanie ka maa 10 ɲɔgɔn na olu bɔnɛ u ni na o ye sɔgɔmada in na kunnafoni la kolo girinba ye min ni an bɔra ka an da don a la Antoine. Ayiwa Isa Kaba Sidibe ɲɛdɔ k'a fɔ filɛlikɛlaw lamɛnnikɛlaw ye faamuyali caman sɔrɔ fɛn min ye nin n'a ɲɔgɔnna ko ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ i y'a fɔ cogo min jango Mali ani Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ nanzaraw b'a fɔ ma ko situation sensible o kɔrɔ k'a fɔ ko faratilenba don sabu ka d'a kan nin waati ninnu ye waati gɛlɛnbaw ye lakanabaliya ni ko caman bɛ a senkɔrɔ an bɛ dugawu kɛ an d'a ma la k'a fɔ fana Mali maa ɲɛmaaw ni Mauritanie maa ɲɛmaaw k'a dɔn u na ɲɔgɔn faamu sabu an ye ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye kabi lawalew la an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka jisuma kɛ a fura ye hali bi a fɛn min ye renouveau matin ka se ka a bɔ an senkɔrɔ dɔɔni dɔɔni min ye nin waati in na Sori Ibrahima Jalo ale kɔni bɛ siraba kunnafoni dɔ di an ma Isa Kaba Sidibe ayiwa i n'a lajɛ ka Sori yɔrɔ ɲini a mana kɛ fa min fɛ ayiwa ka ɲɛfɔli k'an ye taa ni ka segin bɛ cogo di Bamakɔ.
a bɛ ten tɔ Sori Ibrahim Diallo an b'a dɔn k'a fɔ kunu a tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ fɛn kura minnu ni olu bɛ sira ninnu u kuncɛ yɔrɔw la sisan mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ k'a fɔ k'u bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya misɛnninw don Sori ye ɲɛfɔli kɛ kunu n b'a dɔn k'a fɔ kunnafoni wɛrɛw b'a bolo sɔgɔmada in na a mana kɛ fan o fan yanni labɛnw ka sabati an b'a dɔn k'a fɔ bi in na yirimajɔ sira in kɔni échangeur in o dilanni kɛra sababu ye ka lafiya da don nka Bamakɔ fana ni bi in na sanche camanba fana bɛ yen nɔ sanche minnu n'olu bɛ kɛ sababu ye ka hali gɛlɛya yɛrɛ don tani ka segin na i deginnen don carré dɔ la i b'i kun bɔ a carré kɔnɔ i b'a sɔrɔ a carré barilen don o ye gɛlɛyaw ye nka gere kura bɔ o tɛ taa wɔyɔ kɔ kuma dɔw la n'a ma ɲɛ ko siraw bɛ ka dilan mɔgɔw k'u muɲu ka sɔrɔ kɛ a bɛ dabɔ sira ninnu ka dilan lafiya ka na Sori Ibrahim Diallo an m'a dɔn n'a a ka labɛnw sabatilen don